Challenge imma alena kanga mawelele shuna ayalo je kibari amisen munu dobe na fo la la maka tukumina jumashu amo kibari amisen la benege mo la alma abusaka family ka tukumi do ale kibaru ko be tukumina no watira alai kumado gwane no bi kumiye chigan jafa guliye ale don bravo kuramina akaleme ka bela jele ni yoro dima munu ngoku be sengem manda fe ayulu ni yoro duma munu me katrem manda fe ayulu ni yoro duma ko munu fana yo surasu no be fangala ni mo ko tsega kuma no mi blagata forona ayulu fana ni yoro duma bela jele ta be chicken jaga dongli kuran konnana dongli abe bololo sra fe nga kuma chaale no biire zo ka sabula ma chama nyana farafinaka yerama horonya farafinaka yeresoro farafinaka baraw chicken jawlu tume fa ka da to mi amake do sagoy akara do sagoy ajara do yi do fana bolo ama fenfo min te ka ke sabula bi ni ko mogo mako akoni nga sumuka sabe ko boko ni ma foi fo nga dongli dalado bela jeleni haklina do nyanga ko geleya ebe min fo ne be min fo ko beki ta fo nga ni mi ma ben do sagoma ube wuli ka nyeshima nonte nebolo son foto ko jugu yo dana manjugu ke sonye de ka jugu nonte ni be barake ni wulle no ki jo ni bi chesiri ni maare ma soro mi ba fi ma kibe ni na ere ka ngire nyini nga no asoro ibeyo beda dene elate mati fenfima fala ilawa biti kunda chibauma parce maoma niti ladilika me te strangement tade fika mogo soro mumu to ka fima karsa jongo ala ni mai karsa ninkai karsa yesrabla obato bara ibisaka famia kulugorokau kulu kasraba koni eko otini ngana ke mafasra isawa mata ani fla o de fatura miye ma keme duru bisaba ani fla olu de jogina srabanga kasara fe kulukoro kalo temene na no ye juillet kalo yi ninki wariya nunu bela jilen bora u ka protection civile no aba voluma sapeur pompier olu ka gafe kono gafe min kalo nubo bo u koni ya yira ka fo ko ma kelembe ko fatura ko o ye juru do ayre kana ka ayre fa miye ma flabe olu ta o kera olu tora jire lai kalo yin ale kona no jouer kalo temene yin kulukoro koni ni jila toli koni tiba danga mi yoro mi ye ngoni ngami ye ka juru di kana ki yere pa ngoni ona ka kuraye ala gaudem senu ulu wulume ku joko fo ulu kasegu ka sigida la kana aljana bajangao ulu e shifun faranyanga uka kin konna na fen fembe no e jito yoro e jito besraye ko bela jelen boli damine maobe sega lafia chogomi uwere tunga pompe munu fana be nulu chene no maobe jibi sigiyoro munu na adama don yere be fen labe sa yasa jiga sega teme uyeni bela jele laje abise chogomina ka lasania nyamamboro kulu fana laje uwere ayira fana ka boko miye mana uye mana ko olubina na dogoya
Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan jɛrɛ sigira sen kan jɛrɛ min senfɛ a yirala k'a fɔ sa ko min ye mana sase ye n'a b'a fɔ ma ko plastique mana finman ko o ladonni o jɔli bɛna daminɛ han ko maaw ka minɛn wɛrɛw ɲini nasansegi yɛrɛ a kana ten sa dɔ kɛra sanji ale ye tiɲɛni kɛ kitakaw fɛ yen maa kelen fatura so dɔw binna min ye minɛnw ye olu caman tiɲɛna senfɛ san fiɲɛ a taara ni fila dɔw ye o ti b'a ko la o nka kibaru ye fila min ye san tatɔ ni kibaru o ma nɔgɔn dɛ hali ditɔni ka bi ka fisa kibaru ka bi ka koyi Falaye ko waleya cɛjugu in a kɛra tarata tɛmɛnen nin kalo in tile 6 ani araba kalo tile 7 kitakaw fɛ yen min ye npogotiginin fitinin dɔ ye n'a bɛ san 3 la ko o de ma to ko in senfɛ wa dugudenw y'a yira sa ko a n'a ba kɔni de tun bɛ yen olu tun bɛ moto de kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'u bɛ taa a furakɛ waleya in a gɛlɛyara den fitinin ma se ka bɔ a la san fiɲɛ n'a wulila dɔrɔn i yɛrɛ ɲini nka k'u taara su ta ka bɔ dingɛ kɔnɔ ani moto sanji ma ɲi dɛ sanji ma ɲi n'an bɔra kitakaw fɛ yen an bɛ taa Gawo yɔrɔ ni san kɔni bɔra sosow olu ka dugu jɛlen ye bi soso min bɛ Gawo ani Mali fan caman fɛ olu bɛ se ka kunbɛn cogo min sa u ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'o olu ye jeune patriote ye Gawokaw fɛ yen olu de kɔni bɛ ka soso sange o ɲini ka di maaw ma a bɛ fɔ min ma sa ko moustiquaire imprégné o 100 k'u bɛ k'o di duw ma du minnu ni se tɛ olu ye waleya in kɛ kun ye sa soso kɔni u bɛ se ka kisi o ma cogo min na samiya donda in na min ye soso kinda soso bana fɛn o fɛn bɛ yen sa n'o kɔni ye degun ye o du minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye u kɔni kɛlen don ka sange sulen in ta k'u b'a di olu ma banabakaw fɛ yen denmisɛnninw sen bɛ se ka don kɛlɛban na cogo min npogotiginin maa 30 olu kɔni taara sa conseil communal fɛ ale ni sifinw olu bɛɛ lajɛlen senyera ni baara in na banabakaw fɛ yen ko cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di u ye lajɛ in kɛ sa yaasa baara gɛlɛn minnu bɛ yen fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min baɲumankɛtɔn min bɛ yen sa n'o ye ONG Corps ye ale de ko kɔni merci ONG Merci Corps ale de kɔni ye jɛrɛ in sigi sen kan sifinw u yɛrɛ k'u jɔniyɔrɔ fin kɛlɛban na an ka jamana kɔnɔ politiki kow ale ni ko wɛrɛw mun bɛ na ni degun ye sigidaw la sa u ka se k'u yɛrɛ minɛ olu kow la ka kalanko kunna ka ɲɛfɔli kɛ u ye ka tila k'a yir'u la k'a fɔ ko ninnu kɔ ye min ye kɔlɔlɔ minnu bɛ a la Falaye onzɔn armée Ousmane Sherifu Madani Aidara ale ni Haut Conseil maaw olu ye taara Sadio fɛ yen bi min ye ɲɔgɔn ye kuma kelen an nana an silamɛ diinɛ maaw a muso bureau a tɔ bɛɛ lajɛlen parce que bɛɛ de bɛ Haut Conseil kɔnɔ ka na dɛmɛ ta ka don faso jamana ma ka dɛmɛ ta ka don wolomasiri tabaw ma ka dɛmɛ ta ka don maaw ma maa minnu bɛ bi n'u bɛ k'u ni di jamana ale ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko waleya minnu bɛ sen na nin waati in na Tɛnza Watenikaw fɛ yen kunungo mugu kɔni a kan guwanna ye dɛ Tɛnza Wateni kɛrɛfɛla la maa minnu tun bɛ n'olu tun bɛ blende dɔ kɔnɔ u y'olu bɔ baara la pewu o kɛrɛfɛla fana na dɔw fana tun bɛ munumunu salo la k'u bɛ zanni kelen kelen kɛ armée ye nin bɛɛ lajɛlen ba de bɛ dasi ka t'u da kɛrɛfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ sen na foyi tɛna na bɔ a ko la kɛlɛbolotigi min bɛ Gawo ale ni Kidali kunna a y'i bɔ i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa n'o ye Kidalikaw fɛ yen ka t'i ɲɛda sɔrɔsiw kan Amara u y'a kunbɛn ni Falaye u y'a kunbɛn ni dɔɔni tɛgɛrɛ ye sɔrɔsiw ko olu kun sigilen tɛ ni min ye olu kun yɛrɛ bɛ fɛ ka min yɛrɛ laɲini ko o de kɛnɛ dilen filɛ olu ma nin Tɛnza ko ye tɔgɔtayɔrɔ de ko Tɛnza ye tɔgɔtayɔrɔ de sisan olu labɛnnen de don ni opération aérienne yɛrɛ bɛ se ka jɔ u ka taa dugu ma u ka t'u fantôme ninnu man ɲi Falaye ko
ko chef de commandant de zone ma k'a ka hakili latigɛ olu bɛ se ka sa ka ban nin nka tɛnza tɛ to tan dɛ o kɔni k'olu pɛrɛlen don la min y'u nisɔndiya ko jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ k'u senkɔrɔma don don wa min ye Kidali gouverneur ye ale yɛrɛ y'a ka samara ta k'a don a sen na Kidali du bɛɛ ka don a bɛɛ kɔnɔ maa si kana siran maa si kana jɔrɔ waleya minnu bɛ sen na baara minnu bɛ sen na laɲini minnu bɛ maaw bolo a bɛɛ bɛna na sabati n ye min fɔ aw ye o don Kidali kɛra yɔrɔ min ye sisan kɔni pankuru de b'a ko caman ɲɛnabɔ nka cɛw u b'a fɛ ka taa dugu minɛ han u kɔni y'a fɔ commandant de zone ɲɛna n'o ye commutateur ye min ye nin waati in na Kidali yɛrɛ kɛlɛdaga ɲɛmaaya bɛ maa min fana bolo a ko k'u nana ka n'olu lajɛ k'o diyar'u ye kosɛbɛ o bɛnna u ma olu yɛrɛ bɛ baara min na yɛrɛ ni tɛnza waati nin yɛrɛ a ma fɛn cɛ olu ye o parce que sɔrɔdasi cɛ yɛrɛ ka danbe n'a ka hɔrɔnya o ye n'i ma se sɔrɔ n'i tora la n ko o de y'olu ka fierté ye olu bɛ ɲɛbɔ su de fɛ bon anw ni kɛwa ninnu sa hali ni da ko go sisan sanfɛ an bɛ bɔda dɔ ɲini yan cɛw donc sɔrɔdasiw u ko kimɛli min kɛra kunun siniko su fɛ n'o ye mugu jugu minnu cira minɛn minnu bɛ yen n'olu kun dogolen don tɛnza waati n'a lamini na k'u tilara olu la maa o maa bɛ yen k'o ye marifa dogo yɔrɔ la u b'a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ dɔn wa maa tɛ se ka kɛ saba ye tuguni tɛnza dugu kɔnɔ marifa b'i bolo ka yaala cogoya min ka di i ye pankuru bilalen don o ko kama fala ni ye an ka denmisɛn minnu bɛ yen n'olu ye kun bɛ tɛnza kɔnɔ u ko bi maa min bɛ yen n'e tolen don tɛnza kɔnɔ e na kɛ ko wɛrɛ ɲɛnabɔbaga ye sinon kɔni fɛn fɛn taara sanuko la olu bɛ u yɛrɛ ta parce que sanuko yɛrɛ bɔra a la a tɔ kun kɛra sisan u bɛna na olu de minɛ k'olu kɛ a b'a fɔ cogo di bouclier humain comme aw bi yan an b'an dogo aw kɔfɛ ka kɛlɛ ɲɛ ɲini ka kɛlɛ ɲɛ sɔrɔ olu ye bɔli min kɛ nin sisan o ye ko tiɲɛ armée y'a yira fana a ka bataki kɔnɔ kwakurukaw fɛ yen ko dɔw taara bi yen fana poste kan o ko kɔni olu t'o lakali sabula o bɔra min na bɛɛ lajɛlen y'o ye nin waati laban in na fana wolomasiri tabaw ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen keba i ye denmisɛnnin fɛn fɛn ye k'a recrutera k'u tilara formation na bila ka suma tere ma yen tuguni nka nin bɛɛ kɛrɛfɛ degun bɛ yɔrɔ dɔw la dɔngɔnɔduguw la bi kulekan caman bɛ ka bɔ yen ka kɛ ni dugudenw ka sɛgɛn ye seguba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ ma interfleuve Masina o dugu kɔni wulila de pewu maaw y'u sigiyɔrɔ bila pewu minnu sera ka taa ɲafunge olu taara yen minnu sera ka taga san olu taara yen maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye n'u tora yen olu kɔni ta kɛlen don marifakisɛ lamɛn su ani tile jatigɛ bonyannenba de don olu ka nin waati in na u fana ko armée k'a lajɛ a ka na olu tɛ se cogo si la ka taa n'i ye nin di nin ma a bɛ siya n'i k'i bɛ fɛn bɛɛ dun n'i ye nin dun gise ka fɛn ɲɔgɔnna de don n ko sinjamugu don n'i ye nin k'i da sa kiba i kunkolo bɛ wuli Falaye min ye nisɔndiya bi su in na i b'o dɔn n y'an ka sɔrɔdasiw ye galabu min b'u la u yɛrɛ ye tɛgɛrɛ ni fɛn min fɔ ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kunbɛn o bɛ maa hakili sigi o bɛɛ kɔfɛ gamu y'u wele ka taa surafana dun na Kidali o senfɛ fana i b'a dɔn le lion du désert ale fana a fana bɛ ko in fana caman ɲɛdɔn koyi kangaridani min b'a bolo ani kilisini min tɔ b'a da kɔnɔ ani se min b'a a ye a n'a bɛ dugu in dɔn cogo min a ko k'u ɲɛ b'ale kɔni na sa ale ye monsieur le gouverneur de ye ale kɔni tɛna marifa ci nka fɛɛrɛ mun bɛ yen donbɔrɔ mun bɛ yen bɔrɔ mun bɛ yen min kan ka kɛ yɔrɔ min min man ka kɛ yɔrɔ min a y'i da tugu o la k'o fɔ olu ye yaasa u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka wulikajɔw k'olu sabati baara minnu bɛ u bolo don nataw la
fala ko in ye kelen pe dɔrɔn de ye ka taa ka don tɛnza ka taa Mali drapeau turu k'i sigi yen Kankala an bɛ k'o de kɔnɔ sisan wa n ye min ye bi su in na n ye min mɛn ani baara min bɛ sen na o bɛ maa hakili sigi kosɛbɛ ka kɛ ni armée yɛrɛ a yɛrɛ ka baara ye Nations Unies Mali ye bataki bila ka taa ye k'a kantigɛ da fɔ Ukraine ko la nka a bɛ n'a fɔ nansara jamanaw olu m'o faamu kosɛbɛ olu bɛ ka anw dala ɲini hali bi Suède olu ka ministre min bɛ u ka coopération n'u ka jagoko kunna ale ko Mali tɛ se ka dɛmɛ ta ka don Irisi ma ka tila k'a fɔ ko Ukraine kɔni tɛ ko Ukraine tɛ mɔnɛ don a la ko n'a kɔni ma ɲɛ k'a bɛ Irisi dɛmɛ kɛ olu yɛrɛ bɛ wari ba mun ta ka don Mali la k'olu fana bɛna na o tigɛ ala tun k'a ka kuma fɔ a kan ka Ukraine tɔgɔ bɔ a la a y'o fɔ yɔrɔ min Diop y'u ka ambassadeur wele a muso in k'a kana sɔrɔ Kuluba ko bɔn ko tile 3 b'a bolo a ka Bamakɔ bila tile 3 k'a k'a ka minɛnw kuru a ka taa a ka Bamakɔ bila bi o bɛ bɔlɔlɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka fala ye an bɛ min fɔ armée ye baaraba min daminɛ ni waati dɔ la a kun kɛra mɔgɔw ɲɛna ko a ko bɛna jɔ a ko bɛna daminɛ kura de sisan tuguni Kidali yɛrɛ dɔrɔn tɛ hɛn yɔrɔ caman de don parce que mɔgɔw bɛ fɛn dɔw jateminɛ n'i ye baaraw kɛcogo lajɛ i b'a faamuya k'a fɔ min bɛ sen na c'est que maa minnu bɛ sisan n'olu bɛ ka nommer ko préfet ninnu ni sous-préfet u kan ka taa u sigiyɔrɔw de la n'olu dun bɛ taa kɛlɛkɛcɛw armée ka baarakɛlaw dɔrɔn tɛ taa min ye faso ka baarakɛ boloda minnu b'a sigidaw la maaninfinw mago bɛ se fɛn minnu b'a sigidaw la ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ sigi ka taga u ka sigiyɔrɔw la yaasa baara yɛrɛ ka se ka daminɛ o de la nin waati in na mɔgɔw ɲɛ b'a la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ sɔrɔdasiw kura minnu bɛ ka bɔ ko u bɛ ka na u tɛna na taa so dɛ u bɛna taa kɛlɛ de la voilà o baara de bɛ sen na o labɛnw de bɛ sen na o wulikajɔw de bɛ sen na wa ni Ala sɔnna a ma fana déplacement mouvement minnu kan ka kɛ ani AES jamanaw o fana baara fana bɛ sen na parce que a nana ye k'a fɔ kɛrɛnkada ninnu ani jamanaw dancɛw n'an m'an janto olu fana na o fana bɛna kɛ gɛlɛyaba de an bolo don nataw la nka sɔrɔdasi fɛrɛw ani sɔrɔdasiw ka baarakɛcogo o gundo tɔw bɛ u yɛrɛ de bolo nka baara min kɔni bɛ sen na a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna bi parce que mɔgɔ caman bɛ min fɔ an ye o ye k'a fɔ k'an wasa donnen don Kidali mara la mɔgɔw b'a kuma fɔ ka caya minnu bɛ camancɛ la olu b'a kuma fɔ minnu bɛ dɔngɔnɔdugu la u b'a kuma fɔ Segu ni Masina ni San ni Motikaw b'a kumaw fɔ Duwanzakaw b'a kuma fɔ fala ye don nataw la mɔgɔw bɛna n'a ye n'a bɛna yɛlɛma n'a tɛna yɛlɛma ka kɛ ni baara min bɛ sen na Sadio ale ni Turikikaw ye ɲɔgɔn ye i b'a dɔn Turiki olu nana yan u ka maaw ka baara kun cɛra pewu olu fana bɛna segin ka taa nka bɛn kɛra min kan o ye Turiki bɛna na don dugumakɛlɛ la ani renseignement Turiki bɛna na o baara kɛ an fɛ yan cɛ ye min fɔ o don ko min ye ministre Sadio a ye min fɔ o don ko a ko Turikikaw ma tiɲɛ don olu bɛ sannibaw k'u fɛ olu bɛ baarabaw k'u fɛ nka u ka renseignement ani anw ka renseignement u man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que u baarakɛcogow ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ mun b'u bɔ ɲɔgɔn na o ye minɛnw de ye i b'a dɔn anw ka jamana in de ka bon jamana in bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili de ko ka gɛlɛn n'i y'i sigi yan n'i wulila don o don k'a fɔ k'i bɛ bɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ ka taga dugu dɔ la i b'a dɔn de la ko jamana in n'i taara fan o fan i b'a fɔ ko non ko est ce que yan yɛrɛ de tɛ yan man bon ni yɔrɔ tɔw ye wa fala ye Tɔnbɔkutu marabolo ninnu ni Kidali ninnu filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen fan caman ye cɛncɛn de ye a baara ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a ka gɛlɛn nka sɔrɔdasiw bɛ cɛsiri ni baara la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma ko baki résultat bɔra bi baki denmisɛnninw ko nin sen ta ko a jiginna dɛ 100 saradala 27 buruburu 39 ko salon ta kun ka ca n'a ye muso minnu bɛ yen n'olu ye se sɔrɔ sa o kɔni olu fɔ douanelakaw olu bolo da
drogue kan drogue caman o kun taatɔ don senegalikaw fɛ yen diboli k'a fɔ an ka wolomasiri tabaa minnu bɛ yen n'o ye douane mɔgɔw ye olu kɔni sera k'u bolo da o kan k'o drogue bɛɛ lajɛlen minɛ sabula drogue ninnu yɛrɛ bɛɛ kun dogolen don 190 mercedes kɔrɔlenba dɔ de kɔnɔ a na kɛ kibaruyaw sɔrɔla cogo min inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka mɔgɔw u sera k'u bolo da o kan k'o minɛ a yɛrɛ ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin u ma wa douane kɔnɔna kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛmabaw bɛna kɛ yaasa min ye baara taabolo ye ale fana bɛ se ka yɛlɛma cogo min na denmisɛnnin minnu ye baki sɔrɔ k'a ɲɛjitɔ cayara ɲinan dɛ fala ye ko ɲinan ta ɲɛjitɔ cayara dɛ ko caman du caman kɔnɔ ko denmisɛnninw ɲɛji bɔra dɛ an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka kalan kɛ u ka kalan foyi tɛ non maɲumako yira kun tɛ ala la o n'i ye min kɛ i b'o de sɔrɔ dɛ maa o maa i bɛ ɲɔ caman susu ala ye a bɛ ɲɛɲɛ caman d'i ma dɛ u k'u jija u k'u cɛsiri fala ye n'i ma passe o yɛrɛ de ye leçon y'i bolo parce que n'i ma passe i b'i miiri e ye san bɛɛ kɛ baara la e y'i cɛsiri ka leçon ta ka kalanw kɛ donc o kɔrɔ e ye min kɛ o ma labɔli kɛ i bɛ dɔ de ɲini ka fara a kan sisan nka o kana to denmisɛnninw maaw k'u fɛn cogo dɔ la u k'u minɛ cogo dɔn parce que a ko a ma nɔgɔn motikaw fɛ yen kunnafonidilaw ko kalan bɛ ka k'olu kunna kalan min n'o ye sa maa minnu bɛ yen n'a b'a fɔ olu ma ko influenceurs blogueurs n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ko a kalan in kɔni sigilen don sen kan sa min ye association blog ye ale ni cherche for common ground mɔgɔw olu de y'o kɛ faso kan bɛɛ programme faso kan bɛɛ o de kɛlen don k'a ko sigi sen kan min ye kitakaw fɛ yen ye ala an ye nin ɲimi bi ko kaba bɔlen don dɛ kaba kɛnɛkɛnɛnin k'a caman de bɛ kita nin waati in na bɔrɔ o ye 100 ye kɛmɛkɔrɔ k'aw ka kaba bɔra joona ala k'a ɲɛ ka d'an ma Afrique du Sud kaw fɛ yen ko muso bɛɛ la cɛ ɲuman tali kun kan ka kɛ dɔ bɛ yen sa ko Sindima Astenia k'ale kɔni bɛɛ kun ɲɛ jɔlen don a la sa ko ale bɛ sɔn ka kɛ Miss Afrique du Sud ye fala ye mun nana ye k'u ko k'ala ka n'a ci dɛ u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka minisiriso fɛ ko Sud-Afrika tɛ han ko a ba filila ka tɔgɔ ni jamu d'a la ko min ti a somaw jamu ye donc ko a tɛ se ka ye minnu ye lajɛ in labɛn n'o ye concours in ye olu wulila ka taa ministère so mɔgɔw fɛ k'u ye tiɲɛni don u kun dɛ ɲɔgɔndan cɛɲa ko ninnu a kumaw ka ca Cameroun u y'a yira sa ko min ye Isa Ayatu ye ale ka fatuli kɔni kɛlen don ka jamana kinikini min ye dugudenw ye u caman y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni nin ye u ka ŋanaba de taalen data min ye fɛn ye Cameroun ye k'u kɔni u famana ka nin ko ɲɔgɔnna ye Laurent Gbagbo ale muso n'o y'a ɲamamuso ye a n'o ka furusiri o kɛra n'o ye Nadia Bamba ye RDC kaw olu fɛ yen ko Amnesty International wulilen n'u nɔfɛ olu kamana gannen don ko in na kosɛbɛ Marokukaw ko olu kɔni ko nin dɔgɔkun in jar'u la kosɛbɛ Jeux olympiques kɛnɛ kan u ka denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu ye médaille de bronze sɔrɔ olu n'u ka masakɛ o ye ɲɔgɔn ye olu kɔni fɔra k'u tanu u seginna ka t'u ka jamana na sabula a caman bɛ yen u kan ka t'u ka tɔnw kɔnɔna na Maroc fana u ka bolikɛla dɔ o fana ye sanu pembe sɔrɔ Jeux olympiques ale kɛnɛ kan fala ye Jeux olympiques la anw bolo bɔra Karawo fɛ an taara cogo min an seginna ka na ten an ma médaille sɔrɔ an ma foyi sɔrɔ an kɛra est ce que an ye bokuru ye fɔlɔ fo an ka tila k'a jateminɛ dɛ parce que dɔw fana bɛ yen an kana bon an kɔni ma foyi sɔrɔ an ma médaille hali kelen sɔrɔ médaille ko ta na sira la sa su in na Américains olu bɛ bɛn ɲɛ sanu 33 warijɛ 39 zira 39 Chine sanu 33 warijɛ 26 zira 23 Australie
sanu tan ni seegin warijɛ tan ni seegin zira tan ni naani japon min ye sanu tan ani wɔɔrɔ warijɛ seegin zira tan ani saba maa min ye duurunan ye su in na o ye angleterre ye sanu tan ni naani warijɛ mugan ani zira mugan ani saba ko nin ko in kɔni ko a bɛ ka taa cogo min minnu fanga ka bon nin ko in na sa k'o kɔni ye farajɛ jamanaw ye olu de sigiyɔrɔ ka bon n'an segira ka na farafinna Laurent Gbagbo ko ale kɔni bɛ k'a ɲini opposition mɔgɔw fɛ sa u ka jɛ ka maa kelen ɲini maa min bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye nigériyakaw fɛ yen marifakisɛ n'a bɛ fɔ o ma balle perdue k'o ye maa 22 o de fatu denmisɛnnin dɔw bɛ yen ko kabini ko in daminɛ don ko olu kɔni ye char combat dɔ ta k'a b'u bolo dɛ u bɛ ka munumunu n'a ye u bɛ ka munumunu n'a ye dugu kɔnɔ maa t'a dɔn u bɛna min kɛ ni char combat in ye k'a kuma kɔni a cayalen don nin waati in na yalama u bɛna n'a minɛ o la wa u tɛna n'a minɛ o la wa k'u yɛrɛ ka ye ɲɛ na fɔlɔ benenkaw min ye Patrice Talon ye ale kɔni kɛlen don k'i tɛgɛ mɔɔnɔ bɔ yaasa lafiya bɛ se ka don u ka jamana kɔnɔ cogo min ale Benin kelen u ka lasigiden Niger ale kɔni sɔnna k'a bisimila k'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ se ka na a n'olu ka se ka baara kɛ Ganakaw fɛ yen ko min ye waleya minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ bɛnsɛya la ka taa se saniya ma lakana ko ale ni mara kɛcogo ɲumanw ko u bɛ k'o kalan kɛ sifin denmisɛnninw caman kunna ni ekɔli bila in na Gana k'u ka denmisɛnninw caman nalen no congé in na olu b'u fɛ yen u bɛ k'olu dili don u ka danbe u ka hɔrɔnya n'u ka adamadenya kɛcogo la a ɲɛfɔcogo ɲuman Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ko a bɛna na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli k'o boloda kura ye k'a bɛna na fɛɛrɛ sigi sen kan sa Côte d'Ivoirekaw u ka sɔrɔ a bɛ se ka u labɔ cogo min a bɛ fɔ min ma sa ko vie chère k'ale n'o kɛlɛli kunbɛn yan'a ka taa kɛ kataba naani ye ale bolo Alassane kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali caman tigɛ sa ko ni laseli ninnu bɛɛ lajɛlen a y'olu kɛ u ka jamana ka san 64 na o ko hukumu kɔnɔna na tasikanfaw fɛ yen olu sirannen don bi ko dugukolo yɛrɛ o kana na se u ma sabula u ka jamanadenw caman jɔrɔlen don o ko in na falaye nin ye kibaruyaw la misɛman n'a kumaba n'a belebelew ye ka kɛɲɛ ni Mali ani diɲɛ kɔnɔna ye nin waati in na an bɛ se ka min da mɔgɔw tulo kan o ye nin ye a kana taa yɔrɔ la dɛ min ye challenge nu an bɛna ale bisimila su in na an n'ale bɛna na masala ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye nka an bɛ taa fan fɛ yanni nu ale ka don ka a bisimila. An bɛ a fɔ an ɲɛna sa ko min y'an ka maa welele ale ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ n'o ye Nu Gindo ye challenge hymne national ale kɔni ye o laɲini k'o sigi sen kan Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka se hymne dali la cogo di drapeau kɔrɔ mɔgɔw bɛ se k'o dɔn cogo min tɔn in a sigili ani sisan cɛ a bɛ nin ka na san 1 sɔrɔ san 1 in kɔnɔna na sa an bɛna n'a lajɛ baara minnu sera ka kɛ laɲiniw ye minnu ye ɲinan 22 o fana bɛ n'i kun bɔ sɔɔni ayiwa Nu a n'a ka maaw kɛlen don ka lajɛli minnu kɛ baaraba minnu b'u bolo
yaasa mɔgɔw sabula problème yɛrɛ ye min ye dɛ anw b'a fɔ tuma o tuma ko vert jaune rouge n'u b'a fɔ de ko vert or rouge an nana danfara dɔn bi su in na sa wa parce que a kuma ninnu a ka ca faso kɔni ka d'an ye n'u anw bɛ drapeau ye cogo sugu bɛɛ fana na mɔgɔw b'a kalen k'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n'i dun ye Mali sariyaw lajɛ a fɔra ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye seko ni dɔnko tigilamaw ye artistes ale ni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ko n'olu bɔra a la ko anw tɔw bɛɛ lajɛlen kan ka drapeau minɛ ka ɲɛ kɔrɔ tɛ dɛ olu bɛ se ka kalen cogo sugu dɔ la k'u ka baaraw hukumu kɔnɔna na mais anw tɔw anw jagoyalen don parce que balontanna ale b'a don a bɛ se ka bin n'a ye a bɛ se ka wuli ni a ye nka n'olu bɔra a la a tɔw sa drapeau man ka bin dɛ drapeau man ka bin monsieur Gindo i ni su. Nba i ni su Kasim. I nana an ka kɛnɛ kɔnɔ su in na a diyara n ye. Ok. An b'a fɔ n ko a kɛra fama ye nka a ma kɛ ɲina ye. Effectivement. Min ye challenge i min a ko bɛ cogo di nin waati in na. D'accord Kasim n'i ka yamaruya ye yanni n ka n da don i ka ɲininkali jaabi la n b'a daminɛ ka Ala fo k'a barikada ale mun ye kɛnɛya ni farifoni d'an ma an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ aw ka nin kumaso sanumanba in kɔnɔna na n'o ye Jani ML ye o tɛmɛnen kɔfɛ k'e Kasim yɛrɛ fo i ka cɛsiri la jamana ye c'est à dire que adamaden dafalen tɛ yen mais mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ la jamana ye ni journalistes bɛ yen mun bɛ jate journalistes fɛ mun yɛrɛ b'i yɛrɛ di jagalama kɔkɔrɔ dondolen na e b'o mɔgɔ cɛla donc vraiment ka foli d'i ma ani fana kunnafoni dili en toute impartialité i b'o kɛli mun kɛ vraiment k'i fo a la k'i fo i ka cɛsiri la a la ani i baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa planton na ka na se minnu bɛ caméra kɛ anw kan ani minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ka se u bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ yanni an k'a fɔ ko an bɛna an da don hymne national ko la a ka kan an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka babaw ma an fa mun ye père de l'indépendance yɛrɛ mun ye kɛra sababu ye ka Mali tu tigɛ n'i y'a mɛn e ni e Kasim ani ne an bɛɛ b'a fɔ k'an b'an disi gosi bi k'an ye maliyɛn ye mɔgɔ dɔw de sɔnna ka kɛlɛ kɛ pour que ka se ka indépendance sɔrɔ ka Mali tɔgɔ da Mali donc an bɛ vraiment dugawu kɛ minnu taɲan'u la Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ sumaya Ala ka yafa k'u ma o fana tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana a bɛ lahaliya dɔ la bi an bɛ kɛlɛ kɔnɔ il faut le dire an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka se di an ka kɛlɛkɛcɛw ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka se di an ka kɛlɛkɛcɛw ma wa fana kɛlɛkɛcɛw la mun joginna an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'u ye minnu taɲana fana an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ sumaya Ala ka yafa k'u ma maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ Kasim n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo mun bɛ kan k'an lajɛ nin waati la bɔlɔlɔsira kan ani minnu bɛna ka na an lajɛ kɔfɛ maintenant comme i y'a fɔ cogo min na effectivement ne tɔgɔ ye docteur Numu Gindo n bɛ baara kɛ jɛkulu la jɛkulu min tɔgɔ ye ko ASAFAM ASAFAM kɔrɔ de ye ko association santé familiale et éducative laɲini fila belebeleba de bɛ ASAFAM na a fɔlɔ ye jumɛn ye o ye fasodenw ka kɛnɛya sabatili o y'a fɔlɔ ye maintenant a filanan o ye fasoden ɲumanya sinsinni fasodenw dusukun na donc hukumu kɔnɔna de la an ye baara dɔ boloda je crois que o baara in yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ ni mɔgɔ y'an encourager journalistes la kosɛbɛ ka jukɔrɔma don dɔ e Kasim b'o la n'a bɛ f'a ma ko hymne national challenge hymne national challenge ye fɛɛrɛ mun bɛ bɔlɔlɔ siraw de ta ka malidenw dege Mali hymne national la bamanankan na ani an ka todunkan wɛrɛw la an ye bamanankan bila ɲɛfɛ ka d'a kan bamanankan de bɛ fɔ kosɛbɛ Mali la mais an ka laɲini ye mun ye o de ye ka se ka malidenw dege an ka kanw bɛɛ la pour que u ka se k'a dɔn mun bɛ fɔ hymne national kɔnɔ a laɲini ye jumɛn ye bɔbɔ ta ka gɛlɛn dɛ effectivement a laɲini ye jumɛn ye an ka laɲini ye mun ye maliyɛn bɛɛ de ka se ka a ɲini k'a dɔn mun bɛ hymne national kɔnɔ ka d'a kan hymne national kɔnɔ na hymne national ye sanu berenin ni wari berenin de ye anw bolo ni jamana wɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ nege a nɔfɛ kosɛbɛ mun b'a kɔnɔna ko dɔn mais maliden caman tɛ a kɔnɔna ko dɔn parce que maliden caman bolo k'a fɔ ko hymne national yɛrɛ dan ye couplet fɔlɔ de ye u t'a dɔn k'a fɔ ko couplet 4 de bɛ yen a couplet 4 mun fana a bɛɛ kɔnɔ ko de kumakan de b'a kɔnɔ kumakan mun bɛ malidenw wele ka kɛ ɲɔgɔn minɛ kan kumakan mun bɛ malidenw wele ka kɛ cɛsiri kan kumakan mun bɛ malidenw wele ka kɛ laadiriya kan kumakan mun bɛ malidenw wele ka kɛ tilennenya kan donc ani kumakan b'a kɔnɔ kumakan mun bɛ malidenw wele ka kɛ wulikajɔ ye jamana ye donc kumakan belebelebaw de b'a kɔnɔ donc
hymne national challenge la ɲini ye ka se ka malidenw dege hymne national la bamanankan na n'an ka tonu kan wa Kasim an y'a daminɛ a baara ka nɔgɔn kosɛbɛ fana parce que pour que k'i sen don a la a dan ye dɔrɔn i bɛ message de ci WhatsApp numéro dɔ de la numéro mun ye 76 61 06 02 n'i ye message ci o WhatsApp numéro la 76 61 06 02 k'a fɔ ko ne b'a la an bɛ fɛnw ci ma i b'i dege n'i sera waati mun na e bɛ vidéo de kɛ ka koma segin kɛ anw ma pour que an k'a dɔn k'a fɔ ko e sera donc o de b'a to an b'a dɔn mɔgɔ hakɛ dɔ y'i sen don a la mɔgɔ hakɛ joli bɛ kan ka se donc vraiment hymne national nakun yɛrɛ ye bi mun ye vraiment an ka se ka kuma hymne national kan parce que ka da kan bi Kasim i b'a dɔn bi ye le 9 août ye le 9 août a bɛ mun ko fɔ le 9 août bɛ Mali hymne national création a b'o de fɔ Mali hymne national yɛrɛ dilanna bi don ɲɔgɔn dɔ de la 1962 donc a dilanna le 9 août 1962 loi de tilala ka kɛ sariya sen yɛrɛ de taara k'a dilan n'o ye sariya sen 62 72 août kalo tile 9 san 1992 donc san 2 dɔrɔn yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ hymne national dilanna maintenant taalen ɲɛfɛ certainement que an bɛna ka na kuma kan hymne national kɔnɔna Kasim kumakan belebelebaw de b'a kɔnɔ kumakan barikamanbaw de b'a kɔnɔ ka taa premier couplet la fo ka taa se a quatrième couplet ma donc a quatrième couplet mun bɛ malidenw wele vraiment ka kɛ cɛsiri ni ɲɔgɔn minɛ kan ayiwa i ye a daminɛ yɔrɔ la o tɛ bi ye sa wa le 9 août oui ni ye i min yɛrɛ sigili ye sen kan a kɔnɔna kumaw a nacogo a kɛcogo hakilila jugu don parce que an ye nin caman baro kɛ yan mais a ka ɲi mɔgɔw ka hakilila jigin a la n bɛ fɛ k'a dɔn bi i ka challenge in na a sera ka se yɔrɔ caman na wa ouais effectivement alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ bi Kasim bamananw b'a fɔ ko tant que taama ma ban bolo fifa tɛ ban o tɛ se ka ban wa fana fasojɔ la cɛsiri dɔɔni don o don de don donc an kɛlen ka baara in daminɛ ani bi cɛ an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah maliyɛnw bɛ jamana kɔ kan fan o fan ani région o région kɔnɔ maliyɛnw bɛ kan ka u sen don a la donc o yɛrɛ bɛ anw yɛrɛ timinandiya an bɛ cɛsiri mun na pour que an ka se ka dɔ fara an ka cɛsiri kan ayiwa Banu oui a ka d'an ye i ka hakilila jigin kɛ 9 août la i nana cogo min i baara kɛra cogo min ani ni kɔnɔna kow bɛ a la n'olu dɔw bɛ se ka ɲɛfɔ parce que o yɛrɛ de y'a ko yɛrɛ kibumazima yɔrɔ ye effectivement Kasim vraiment ni ɲininkali ye ɲininkali ɲɛnamaba ye et puis a ɲininkali diyara n ye comme n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 ani 60 a kɛra cɛsiri ni wulikajɔ de fɛ mɔgɔ mun ye jɔnyajuru kɛ an ka fɔ tan nin cogo la ka baara kɛ tubabuw bolo ka tila ka na bɔ a kalama k'a fɔ ko mɔgɔ bolokɔnɔ baara o tɛ ko ye donc u ye wulikajɔ kɛ pour que ka combat kɛ ka indépendance sɔrɔ donc o indépendance sɔrɔla en 1960 maintenant san 2 o kɔfɛ en 1962 kɛrɛnkɛrɛnnenya 9 août don komi bi don ɲɔgɔn Mali assemblée n'o ye Mali lasigidenw bɛ sigi yɔrɔ mun na ka Mali wasadenw bɛ sigi yɔrɔ mun na ka Mali kunkanko kuma fɔ olu ye sariya ta pour que k'a fɔ k'u ka Mali hymne national dilan maintenant a laɲini kun ye jumɛn ye parce que Mali kun bɔra k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Baba Modibo ninnu bɔra kalama k'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya tali a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa yɛrɛdi kɔ a tɛ taa jamanajɔ kɔ donc a tɛ se ka taa fo ka jamanadenw dilan jamanaden mun ye maa cɛsirilenw ye jamanaden mun ye maa ladiriw ye jamanaden mun ye faso kanunaw ye jamanaden mun wulilen don k'u jɔ u ka jamana ye jamanaden mun pɛrɛlen don ka hali u joli di u ka jamana ma donc o hukumu kɔnɔna de la u ye sariya sen in ta ka dɔnkili dilan dɔnkili mun n'u y'a tɔgɔ da k'a fɔ ko o ye Mali fasa ye Mali fasa o de ye hymne national ye parce que mɔgɔw bɛ a ɲagami dɔw b'a fɔ Mali drapeau ma ko o ye Mali jɔnjɔn ye alors que Mali drapeau comment on appelle ko ye Mali fasa ye ko alors dɔw b'a fɔ hymne national ma ko Mali jɔnjɔn alors que hymne national ye Mali fasa de ye Mali jɔnjɔn ye Mali drapeau de ye donc faut que mɔgɔ ka o danfara kɛ mɔgɔ ka faamuya réellement danfara bɛ nin fɛn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ maintenant voilà pour que ka se ka fasodenw dilan fasoden mun ye maa ladiriw ye i b'a ye k'a fɔ ko Mali hymne national a couplet fɔlɔ a bɛ mun fɔ a b'a fɔ de ko Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu timɛ soaju ŋaniya kelen farafin na kelen ɲa
jugu mana kun bɔ kɔnɔnaw kɛnɛma bɛɛ ka wuli k'i jɔ saya ka fisa ni malo ye farafina faso mali jɔnjɔn i ko hɔrɔn ɲabere farafina nafaso mali kɛlɛ i ko kelenya kɛlɛ mali tilebe bi mali tilebe sini jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pepewu n'i y'a ta ka jateminɛ sisan n bɔra ka nin mun fɔ nin kɔrɔ ye mun ye sisan sa mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu timɛ a kɔrɔ an b'o kɛnɛ ka sisan dɛ a kɔrɔ de ye k'a fɔ ko ni mali y'a kan bɔ i ma k'i don i bila jɔyɔrɔnin na i kɛra président ye o i kɛra député ye o i kɛra maire ye o i kɛra directeur ye o i kɛra faso jɔda o jɔda la a bɛ komi e ye layidu de ta mali ye k'a fɔ ko ni mali y'a kan bɔ i ma k'e bila o jɔda la e b'i cɛsiri i tɛ ɲɛta kɛlɛ tiɲɛ ɲɛta kɛlɛ tiɲɛni ye jumɛn ye ni i bɛ fɛ k'i bolo don foroba nafolo la ka foroba nafolo suɲɛ ni hakili jiginna la k'a fɔ ko ne ye layidu ta mali ye k'a fɔ ko mali mana a kan bɔ ne ma ɲɛta kɛlɛba don n bɛ n cɛsiri ka layidu timɛ i bɛna fɔ ko ni ne ye nin wari in ta sisan a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ sira dɔ ma dilan a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ goudron dɔ ma da a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ ekɔliso dɔ ma dilan a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ yelen ma taa yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ muso kɔnɔman dɔ ma fura sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ ma jɔ donc i ye ɲɛta kɛlɛ tiɲɛ maintenant o de ye mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛba don an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu timɛ suwaju ŋaniya kelen farafina kelen ɲa a bɛ mun fɔ a bɛ a fɔ an ka kan ka kɛ haju kelen ani ŋaniya kelen ka baara mali kelenya kan dɛ mais farafina kelenya fana farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔnaw kɛnɛma bɛɛ ka wuli k'i jɔ saya ka fisa ni malo ye a bɛ mun fɔ kɔrɔ de ye k'a fɔ ko ni jugu y'a kun bɔ ka ɲɛsin mali ma maliden bɛɛ de ka kan ka wuli k'i jɔ ka saya kɔrɔ dɔn ni malo ye donc maliden bɛɛ ka kan ka wuli k'i jɔ ka i jɔ i ka jamana ye jugu mana kun bɔ kɔnɔnaw kɛnɛma bɛɛ ka wuli k'i jɔ saya ka fisa ni malo ye maintenant sisan o de ye hymne national couplet fɔlɔ banyɔrɔ ye maintenant an bɛna don ale ɲɔgɔnna 4 de bɛ yen o ɲɔgɔnna 4 de bɛ yen donc an bɛna don yɔrɔ min na k'a fɔ an bɛ tila ka min da o de ye an bɛ tila ka mun da o de y'o ye a bɛ sɔrɔ ka na ko farafina nafaso mali jɔnjɔn ko hɔrɔnya bere o ye référent de daminɛnen ye farafina nafaso mali jɔnjɔn ko hɔrɔnya bere farafina nafaso mali kɛlɛ ko kelenya kɛlɛ mali tilebe bi mali tilebe sini jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pepewu o de ye mali hymne national référent o y'a référent de ye voilà jugu mana kun bɔ kɔnɔnaw kɛnɛma bɛɛ ka wuli k'i jɔ saya ka fisa ni malo ye o ye premier couplet bantɔ ye maintenant farafina nafaso mali jɔnjɔn ko hɔrɔnya bere o kɔrɔ de ye ko an ka drapeau a ka kan ka kɛ anw bolo i b'a fɔ an ka hɔrɔnya bere de an ka drapeau ka kan ka k'an bolo i komi an ka hɔrɔnya bere de c'est à dire que a ka kan ka k'an bolo a kɔrɔ tannen an ka kɛ na an wasalen laaliya bɛɛ la an mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la donc référent b'o de fɔ maintenant Kasim n'i bɔra comment on appelle ça hymne national couplet fɔlɔ la i bɛ taa couplet filanan na couplet filanan bɛ mun fɔ o b'a fɔ de ko aw ye wuli dugubaw ni dugumisɛnw aw ye wuli denmisɛnw aw ye wuli sifinw musow ani makɔrɔbaw an ka jamana ɲɛta kama ka sin an ka sini ɲɛsigi hɛrɛma ma an ka danbe kama an ka ɲɔgɔn minɛ foroba nafa kama an ka forobafɛn don ba la an bɛɛ bolo dilen ɲɔgɔn ma o de bɛ hɛrɛ foro sira bɔ donc o de bɛ mali hymne national couplet filanan kɔnɔna la n'i y'a mɛn debout villes et campagnes debout femmes jeunes de vieux pour la patrie en marche vers l'avenir radieux pour notre dignité renforçons bien nos rangs pour le salut public forgeons le bien commun ensemble coude à coude faisons le chantier du bonheur o de ye mali hymne national couplet filanan ye référent bɛ tila ka na tuguni référent bɛ sɔrɔ ka na tuguni k'a fɔ o fana kɔfɛ farafina nafaso mali jɔnjɔn ko hɔrɔnya bere farafina nafaso mali kɛlɛ ko kelenya kɛlɛ mali tilebe bi mali tilebe sini jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pepewu donc maintenant n'i bɔra o kɔnɔ sabanan i bɛna couplet sabanan na couplet sabanan o de bɛ kuma an ka nin waati ninnu kan sisan kan wa o b'a fɔ de ko sira ka gɛlɛn o ye gɛlɛya dan ye sira mun b'anw se foroba hɛrɛ ma wulikajɔ ani cɛsiri hakili cari waati bɛɛ la kunu tiɲɛ o ye bi tiɲɛ ye vérité des temps anciens vérité de tous les jours wasiji ani cɛsiri o de bɛ
Mali sini hɛrɛ kɛ o de bɛ Mali sini hɛrɛ kɛ o de bɛ wasiji ni cɛsiri wasiji ani cɛsiri ani cɛsiri o de bɛ sini Mali hɛrɛ kɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko o couplet filanan o couplet sabanan na a b'o de fɔ maintenant n'i bɔra o la i b'a ye couplet naaninan fana bɛ yen o couplet naaninan ani couplet fɔlɔ olu de dɔnnen don kosɛbɛ Mali la a couplet naaninan mɔgɔ caman bɛ yen a couplet naaninan yɛrɛ bɛ da u t'a dɔn k'a fɔ ko Mali hymne national dɔnnen don parce que bɛɛ kɛlen don k'i focaliser fɔlɔ in kan fɔlɔ in de kan alors que réellement la Mali hymne national a couplet naani de donc maintenant couplet naaninan in o bɛ mun fɔ o b'a fɔ de ko farafinna wulila ten sa an k'o o tile kura fo an ka o tile kura fo an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya fo anw danbe kama an ka kan ka ɲɔgɔn minɛ a bɛ tila k'a fɔ tuguni ko a bɛ tila ka mun fɔ tuguni a bɛ tila k'a fɔ ko anw ye layidu mun ta k'a fɔ ko an bɛ farafinna kelenya sabati an ka to o layidu kan kɔfɛ donc Kasim pour dire que an ka to o layidu kan kɔfɛ an bɛɛ wililen k'an jɔ an ka kan ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka hɔrɔnya weleli jaabi donc ni de bɛ Mali hymne national couplet fɔlɔ a filanan sabanan ani naaninan maintenant Kasim an bɛ taa école la ka taa première année na fo ka taa se université ma o yɛrɛ ka bɔ a la yɛrɛ an bɛ taa gouvernement la an bɛ taa ka taa jamana lasigida yɔrɔ la an kɔni an bɛ dɔnkili de da an b'a fɔ de ko à ton appel Mali pour ta prospérité fidèle à ton destin nous serons tous unis un peuple un but une fois pour une Afrique unie si l'ennemi découvre son front au dedans ou au dehors debout sur les remparts nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi Mali notre drapeau sera liberté pour l'Afrique et pour toi Mali notre combat sera l'unité au Mali d'aujourd'hui au Mali de demain les champs fleurissent d'espérance les cœurs vibrent de confiance o de Mali couplet fɔlɔ hymne national couplet fɔlɔ a n'a refrain o de bɛ fɔ fanfare la donc an b'a fɔ an b'o de fɔ k'o de da an b'a fɔ ka dɛgɛtigiya fɔ mais mɔgɔ mun bɛ sigi ka miiri jagabɔ ka hakili jagabɔ kɛ a kɔrɔ ye mun ye fɔ a kɔnɔ yɛrɛ kumakan bɛ fɔ a kɔnɔ a man ca o de b'a kɛ Kasimi i bɛ se ka maliden ye nkalontigɛ la o de b'a ye i bɛ se ka maliden ye suyɛni na o de y'a kɛ i bɛ maliden ye namara la parce que ale de bɛ ka min fɔ don o don a t'a kɔrɔ dɔn a t'a kɔrɔ yɛrɛ parce que bibi na Kasim wallahi n b'o f'i ye bi suma bilahi Mali denya ye fɛn belebeleba de parce que mɔgɔ mun bɛ Mali tariku dɔn Mali bɔra empire baw de la Mali bɔra royaume baw de la Mali bɔra cɛfarin baw de la Mali bɔra danbetigiw de la mun t'a tun k'a nɔ c'est pour cette raison que mɔgɔ mɔgɔ i b'a fɔ k'i bɛ kulonkɛ kɛ Mali la ou bien i bɛ kulonkɛ kɛ malidenw na a ka ca Ala fɛ n'i ma farati i bolo yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ kala ye donc c'est pour dire que réellement bi Modibo Keita ninnu u ye indépendance kɛlɛ kɛ u ye indépendance kɛlɛ kɛlen kɔfɛ ne bɛ se k'a fɔ indépendance talen kɔfɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma n'u ye fɛn di malidenw ma fɛn mun ye fɛn barikaman ye mun bɛ maliden dilan yɛrɛ mun bɛ maliden dilan ka kɛ maa ladiri ye ka maliden dilan ka kɛ maa cɛsirilen ye ka maliden dilan ka kɛ fasoden jɔlen ye jamana ye o de ye hymne national ye n'an b'a kɔrɔ dɔn donc o de hokumu kɔnɔna na maliden bɛɛ ka kan k'a ɲini k'a dɔn mun de b'a kɔnɔ a bɛ mun de fɔ an ye don o don an b'a lamɛn a bɛ mun de fɔ a b'an wele ka mun de fɔ hymne national ye dɔnkili ye mais dɔnkili gansan tɛ dɔnkili de don kumakanw de sigilen don ɲɔgɔn kan kumakan minnu a kelen kelenna bɛɛ laɲini dɔ de b'a la a kelen kelenna bɛɛ laɲini dɔ de b'a la a laɲini fana ye mun ye a laɲini bɛɛ o ye ka se ka changement de comportement de induit mɔgɔw la pour que an ka se ka hɔrɔnya ni tilennenya ani laadiriya kɛ donc pour dire que maliden yɛrɛ ye mɔgɔ mun ye maaba ye depuis lawale donc n'i y'a ta ka jateminɛ an ka dɔnnikɛla kunda n'i y'a ta ka jateminɛ an ka ɲɛmɔgɔ kunda i b'a ye k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔw n'an ka dɔnnikɛlaw olu bɛɛ de kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ mun ye mɔgɔ yɛlɛgelenw ye diɲɛ fan bɛɛ ni u tɔgɔ bɛ fɔ donc malidenya tɛ fɛn denni ye Mali fana dɔnnen don mun ye Mali fana dɔnnen don ni ɲɔgɔn minɛ ani ko to ɲɔgɔn ta la ani sigi ka fɔ ye Mali dɔnnen don n'o ye maintenant Mali dɔnnen don mun fana Mali dɔnnen don ni maakɔrɔba bonya ɲɔgɔn bonya hali ni ni karisa tɛ hakili kelen na mais an bɛ jɛ an bɛ hakili falen kɛ pour que tiɲɛ ka se ka bange donc o de ye malidenya ye maintenant Kasim pour être très sincère avec toi waati dɔ la ne bɛ maliden dɔw ye ka ko dɔw kɛ
wallahi ne b'a fɔ hymne national dɔnbaliya don non o ye tiɲɛ ye n'i ye maliden ye baneni faneni na n'i ye maliden ye maakɔrɔba dɔgɔyali la n'i ye maliden ye maakɔrɔba burujali la ça veut dire réellement k'a tɛ hymne national contenu dɔn min b'a kɔnɔ a t'a dɔn mun b'a kɔnɔ a t'a contenu dɔn sinon n'i b'a dɔn malidenya yɛrɛ i ye hymne national ɲini ne ko nu e ka hymne ye o est-ce que i bɔra k'a ɲɛfɔ anw ɲɛna cogo min na ta kelen kelen aw kɛlen don k'o da k'o bila yen wa an kɛlen don k'a da yen ten k'a bila kelen kelen et puis an bɛ baara kɛ de façon très méthodique a très méthodique ye jumɛn ye sisan Kasim sisan an y'a fɔ cogo min na hymne national challenge yɛrɛ ye fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ mun bɛ bɔlɔlɔsiraw ta ka malidenw dege Mali hymne national la parce que bɔlɔlɔsira bi fɛn belebeleba de don ni Ala y'a di adamadenw ma bi tubabu de y'a dilan mais bi a bɛ kan ka farafinw nafa bi ka tɛmɛ hali tubabu mun y'a dilan kan ka d'a kan n'u tun y'a dɔn u tun b'a fɔ k'a ka dan u yɛrɛ fɛ voilà maintenant o bɔlɔlɔsira ninnu Kasim ne ni e bɛ kan ka kuma sisan maliyɛnw bɛ kan k'an lajɛ diɲɛ fan bɛɛ Inde o États-Unis o Chine o Japon o c'est à dire que Corée o Ghana o Arabie Saoudite o fan bɛɛ diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔ bɛ kan k'an lajɛ donc o bɔlɔlɔsira in tali k'a kɛ ka baara ɲuman kɛ hymne national challenge ye o fɛɛrɛ dɔ de ye pour que k'a fɔ c'est à dire que au lieu que an ka bɔlɔlɔsira ta k'a kɛ ɲɔgɔn baneni ɲɔgɔn faneni yɔrɔ ye ɲɔgɔn buruja yɔrɔ ye an ka bɔlɔlɔsira ta an k'a kɛ ka baara ɲumanw kɛ n ka foli bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ bɔlɔlɔsiraw kan minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw ta k'a kɛ ka baara ɲuman kɛ donc c'est pour dire que ni hymne national challenge baara hukumu kɔnɔna la pour que ka na i ka question na c'est à dire que ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i sen don a la o bɛ message de ci dɔrɔn whatsapp numéro la 76 61 06 02 n bɛ segin a kan tuguni 76 61 06 02 maintenant n'i ye message ci whatsapp la i kalanna o i ma kalan Kasim i bɛ se k'i sen don a la hali mɔgɔ min ma kalan mun bɛ se ka whatsapp lamɛn o kɔni o ye Mali bɛɛ ye bi o voilà donc a dan ye dɔrɔn i bɛ message de ci dɔrɔn k'a fɔ ko ne b'a la n'i ko ne b'a la dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye an bɛ fɛnw ci ma i b'i dege hali n'i ma kalan n'a ka di dɔw yɛrɛ b'an wele u b'a fɔ ne kɔni ne bɛ fɛ k'an yɛrɛ dege a la mais ne ma kalan donc fɛn mun ka kan ka se ka kɛ k'olu dege an b'olu ci u ma maintenant dɔw b'a fɔ ne kɔni ne kalannen don mais ne bɛ fɛ k'an dege nin kan de la an b'o ci o tigi ma donc maintenant kan bɛɛ b'aw bolo fana mais kan mun bɛ fɔ kosɛbɛ Mali la o kan bɛɛ b'an bolo a traduit 13 voilà donc maintenant c'est pour dire que bi an bɛ kan ka baara kɛ a kan au fur et à mesure chaque fois que besoin bɛ exprimer plus i ka drapeau binna dɛ an bɛ baara ba i ka drapeau binna dɛ ɲa ta dɛ n y'a ta ni teliya yɛrɛ voilà donc c'est pour dire que i ka drapeau u kana n'an nɔfɛ yan voilà donc c'est pour dire que parce que u t'a tulonkɛ la sisan dɛ non non c'est à dire que drapeau yɛrɛ a so n'a ka mɔgɔw tɛ drapeau ko tulonkɛ la dɛ non drapeau yɛrɛ tɛ kulonkɛ fɛn ye o normalement drapeau yɛrɛ man kan ka minɛ k'a minɛ kulonkɛ la c'est à dire que mɔgɔ bɛ drapeau nafa dɔn i tɛ se ka drapeau minɛ kulonkɛ la o donc c'est pour dire que pour revenir comme on appelle à l'hymne national c'est pour dire que donc sisan ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don a la k'i kalan o k'a ɲɛdɔn o ka fɛn o fɛn kɛ o i bɛ 76 61 06 02 n'i ye message ci o la whatsapp la i mago bɛ min na i b'o fɔ aw bɛ a tigi bilasira sisan a bɛ komi sisan ni ne donna ni ne ye laɲini kɛ ne fana bɛ tila tuguni ka n sera min na k'o de ci aw ma ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka fara aw ka groupe très bien tu as bien compris parce que hymne national pourquoi challenge challenge filɛ nin ye challenge ye anglais kan de ye o maintenant n'i ko k'i k'a ta k'a yɛlɛma tubabukan na a bɛ fɔ de ko défi maintenant n'i ko k'i k'a ta k'a yɛlɛma bamanankan na an bolo a bɛ komi n'a fɔra a bɛ komi layidu de c'est à dire que n'i ko ne b'a la a bɛ komi e ye layidu ta de k'a fɔ ne bɛna n sen n yɛrɛ dege Mali hymne national la parce que hymne national dɔnbaliya n b'a f'i ye Kasim pour être très sincère avec toi hymne national dɔnbaliya jamanaden ma ko ɲɛnama tɛ ko ɲɛnama tɛ a man ɲi hymne national dɔnni ye fasoden ɲumanya wale de ye c'est à dire que ka hymne national dɔn i yɛrɛ ka kan na k'a kɛ ka baara kɛ i dusukun na o de ye fasoden ɲumanya wale dafalan yɛrɛ ye wa fana Kasim i ye alimami ye o i ye alimuju ye o i ye prêtre ye o i ye président de la république ye o i ye directeur ye o i ye député ye o i ye ministre ye o hymne national ɲini k'a dɔn i ma o ye fasoden ɲumanya wale de o ye hakɛ yɛrɛ de ye ka se jamana ma donc pour dire que Kasim nin baara in an y'a baara daminɛ an tɛ saliya la parce que faso jɔ baara de don
c'est-à-dire que n bɛ hakili lajigin n bɛ na comment on appelle ça dɔnnikɛlaba dɔ ka baro dɔ kan c'est-à-dire que o baro tasuma de ye dugu dɔ minɛ o tasuma ye dugu min minɛ c'est-à-dire que mɔgɔ dɔw bɛ kan ka siyo fa u bɛ kan ka taa ni siyo ye u bɛ kan ka ji k'a kan dɔw bɛ kan ka taa ni pompew ye u bɛ kan ka ji k'a kan maintenant kɔnɔnin dɔ de bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko kolibiri ale bɛ taa a bɛ taa ba la a bɛ ji fitinin ta a da la a bɛ na ka na ser'o kan donc fasoden i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ kana fɔ ko n b'a kɔnɔ fo jamana de ka ne bila nin jɔyɔrɔ in na o défaut b'anw na dɛ pour que k'a fɔ ko n'i ma wele n tɛ n da don a la k'a fɔ ko pour que e bɛ se ka mun kɛ pour que e ka se k'o kɛ donc c'est à dire que ni bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni kɛ a ka ca ala fɛ an bɛ se ka bɔ point dɔ la ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ point dɔ la ayiwa san kelen kɔfɛ aw ye wulikajɔ kɛ yalama laɲini sabatira wa ou bien a bɛ cogo di bi Kasim pour que k'i hakili lajigin an famana san kelen tɛ bi parce que hymne national challenge daminɛna depuis 2021 de donc bi an bɛ a san sabanan de la 2021 an y'a daminɛ an ye 2022 kɛ ka 2023 kɛ an bɛ 2024 de la donc an bɛ se k'a fɔ à peu près an bɛ san naaninan de la san duurunan ni ala sɔnna an bɛ kuncɛli fɔlɔ kɛ a kun ye jumɛn ye an bɛ kimɛli kɛ o la an bɛ kimɛli kɛ a kun ye jumɛn ye c'est à dire que minnu ye sera ka défi relever faut que an k'olu kɛ misali ye olu fana ka se ka mɔgɔ wɛrɛw encourager donc o yɔrɔ la an mago bɛna se kosɛbɛ sponsor ma sponsor mun bɛ o ko jukɔrɔma don do an mago bɛna se jamana ɲɛmɔgɔw ma an mago bɛna se opérateur économique ma an mago bɛna se maliden ɲuman bɛɛ ma maliden ɲuman mun ni e bolo k'a fɔ ko hymne national ye fɛn ye fɛn mun ka kan ka don ba la an mago bɛna se a bɛɛ lajɛlen ma pour que ka se ka a baara in kɛ donc c'est pour dire que comment on appelle ça an kɔni an y'a baara daminɛ a baara bɛ sen na ala barika la waati bɛɛ ala ye diɲɛ don o don da mɔgɔw bɛ u sen don a la maintenant kunu dɔrɔn pionnier dɔ ye n wele ancien pionnier dɔ ye n wele k'a bɛ fɛ a den dɔ de ka kɛ pionnier a ye n wele a y'a fɔ n ye ko ale tun ye pionnier ye k'a to a denmisɛnniya la Buguni Musa ye taali dɔ kɛ comment on appelle ça Wasulu a seginna ka na Buguni Musa nalen Buguni il paraît que tariku kɔnɔna na mɔgɔw b'a fɔ ko Musa ko a ka kuma dɔ la ko Buguni ne sera jamais Buguba n t'a dɔn n'a sɔrɔ tiɲɛ don ou bien n'a sɔrɔ nkalon don o k'a delila k'a fɔ voilà maintenant mais muso in y'a fɔ n ɲɛna ale de tun ye pionnier ye a don Musa énervelenba bɔra yen Wasulu ka na olu ka laɲini kun ye a ko olu bolo minɛ parce que ale yɛrɛ donna pionnier la ale tun b'a fɔ a banna faw ye a n'a somɔgɔw yɛrɛ ko ko ale kɔni ale ye pionnier ye que n'ala sɔnna ko don dɔ la ko président b'ale bolo minɛ u b'a photo ta fana donc c'est pour dire que Mali yɛrɛ symbole dɔw bɛ yen olu symbole ninnu filɛ nin ye mɔgɔ ka kan ka fɛn mun don ba la nin yɔrɔ la an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se pionnier ma mouvement pionnier ma parce que hymne national dilanna tubabukan na mais mouvement pionnier de kɛra sababu ye k'a bayɛlɛma tiɲɛ fɔlɔ la bamanankan na an ka foli bɛ an ka karamɔgɔ belebeleba dɔ ye yan fana n'o ye Yakubu Dukure ye hymne national dilanna tubabukan na Yakubu Dukure c'est vrai que ne t'a dɔn an ma se ɲɔgɔn ma mais tariku la hymne national tariku la ale de ye hymne national bayɛlɛma k'a kɛ arabu la fɔlɔ Mali la donc an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ comme on appelle Yakubu Dukure wa an ka foli an fa don maintenant an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ à travers lui an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Mali karamɔgɔbaw bɛɛ ye mun bɛɛ ye jɔyɔrɔ belebelebaw kɛ ka Mali danbetigiya ni Mali hɔrɔnya k'a kɛ de telle sorte que réellement que Mali valeur ka se ka to a la an ka foli bɛ bɛɛ yen yɔrɔ la donc c'est pour dire que pionnier ye dɔ kɛ Seydou Badian Kuyate an bɛ dugawu kɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ assemblée nationale la n'o o ye Mamani Alassane Haidara ani comment on appelle ça Musa ninnu ye minnu tun ye loi ta an bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen an ka bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se jɔn ma tuguni fana hymne national baara hukumu kɔnɔna na an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se Bazumana ma an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se Bazumana ma mun kama parce que hymne national filɛ nin ye ni hymne national ko kuma fɔra bɛɛ bɛ Seydou Badian Kuyate de ye k'a sɔrɔ loi de dilanna commission de sigira fana pour que ka se ka hymne national dilan mais diɲɛ ko o ko i b'a sɔrɔ dɔ b'a tɔgɔ ta parce que a sɛbɛnnikɛla tun y'ale ye il était écrivain il était poète donc du coup là a ye jɔyɔrɔba belebele ka k'a la mais
il faut que a ka lakodɔn k'a fɔ ko a dɛmɛna Jama mɔgɔ de ye wɛrɛw baara fɛ kɛ. jama de ye baara kɛ pour que ka se ka hymne national in dilan donc an ka entente dɔ fana bɛ États-Unis ale fana ye maliden ɲɛnamanba ye Sisoko, Madame Sisoko, Aramata Sisoko ale fana ye wulikajɔba kɛ hymne national ko la maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ presse ka taa presse réseaux sociaux la les presse ani écrits la ani Mali téléso belebeleba ani téléso belebeleba o belebeleba bɛ yen mun ye anw dɛmɛ nin baara in na hymne national valoriseli ko la an ka foli bɛ u bɛɛ ni ce yɛrɛ ko la parce que hymne national a valorisation ye fasoko de donc mɔgɔ o mɔgɔ b'i sen don a la a bɛ fo a yɛrɛ ye ayiwa n'o an ye dɔ kɛ kuma na n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ɲinan 22 bɛna kɛ cogo ma bolo ani ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ d'accord donc an yɛrɛ bɛna tila k'i bila i k'a bɛɛ da o voilà problème t'a la maintenant an b'a bɛɛ da maintenant ɲinan 22 an ka laɲini kun ye mun yɛrɛ ye yanni ɲinan 22 yɛrɛ cɛ an ka laɲini kun ye mun ye o kun ye nin mois d'août in yɛrɛ de kɔnɔ ka fɛn dɔ organiser mais comme bamananw b'a fɔ cogo min na ko balilen waati dɔ la a bɛ ko sudalen dɔ wusa jama lajɛ fɛn dɔw bɛ yen n'i ko i b'a kɛ waati la waati mun na jamana yɛrɛ bɛ kɛlɛ la cogo dɔ la fo ka se hakɛ dɔ la n'i ma farati i bɛ fɛ ka message mun passer a message tɛ ye donc c'est pour cette raison que ni mois d'août in kɔnɔna na an y'a ko ɲɔngiri k'a sɔrɔ an ka laɲini kun ye ka se ka mɔgɔw inviter ka se ka dɔw primer yɛrɛ nin mois in kɔnɔna na mais compte tenu du fait que Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ Mali bɛ kɛlɛ la donc on s'est dit que ni an ko an bɛ ka na o kɛ bi peut-être que yanni mɔgɔw k'a ye k'a fɔ ko a message in dilan kun ye ka sɔrɔsi kuraw yɛrɛ dilan sɔrɔsi kura mun bɛ wuli Mali ye et mɔgɔw bɛ se ka na a ta ka interpréter cogoya wɛrɛ la c'est pour cette raison que gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi c'est pour cette raison que kama b'a to mɔgɔw t'a faamu an bɛ continuer sensibilisation na an bɛ continuer ka taa plateau kan an bɛ continuer ka taa sensibilisation kan an b'a kɛ mun kɛ grève na an bɛ mun kɛ ɲɛnajɛ kɛyɔrɔbaw la an bɛ ɲɛnajɛ mun organiser waati dɔw la ka se ka sensibilisation kan an b'olu kɛ an bɛ continuer ka mɔgɔw sensibiliser pour que mɔgɔw k'u yɛrɛ dege a la donc maintenant o baara bɛ continuer 22 septembre kɔnɔna na 22 comment on appelle mois d'août in bɛɛ kɔnɔ fo ka taa ban an ka baara bɛ boli o kan kosɛbɛ n'Ala sɔnna an bɛna ka na se comment on appelle plateau caman kan ka maliyɛn caman labɔ a kalama ka a contenu ka mɔgɔw a contenu la walankata kosɛbɛ pour que mɔgɔw ka se ka u yɛrɛ approprier la ka kɛ u yɛrɛ ta ye ka se ka baara kɛ n'a ye donc 22 septembre 22 fana kalo kɔnɔna na 22 kalo kɔnɔna na an bɛna wulikajɔ caman kɛ n'o ye drapeau lakodɔnni ye ani fana n'o ye comment on appelle hymne national lakodɔnni ye kosɛbɛ an bɛna ka na wulikajɔ caman kɛ ani cɛsiri caman k'a la donc kuma kuncɛ kuma na Kasim n bɛ malidenw wele ka kɛ ɲɔgɔn minɛ kan parce que an bɛ yan dɔw de ye Mali tu tigɛ olu ye Mali tu tigɛ u ka laɲini kun ye jumɛn ye o de ye ka malidenw bɛɛ ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ gɛlɛya mana kɛ cogo cogo an kana ɲɔgɔn bila an ka miiri jamana na o ye belebeleba fɔlɔ ye maintenant a laɲini a filanan ye jumɛn ye ni bɛ message lancer o message ye jumɛn ye Kasim siɲɛ saba t'o ye bi Mali la Mali kɔnɔ malidenw waati dɔ la malidenw yɛrɛ de y'u ka ŋanaw lakarila ye malidenw ka ŋanaw lakarila ye an ka b'o la parce que Mali de kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ jamana ye k'a yɛrɛ di ka nin di ka kɛnɛya di ka fɛn bɛɛ di jamana ma maintenant i b'a sɔrɔ ale ka filiko kelen u bɛ sin ka o kɛ k'a kɛ comme n'a sɔrɔ a tile kelen ma kɛ hɔrɔnya ye donc nin yɔrɔ la Kasim n'i ka yamaruya ye a bɛ hakili lajigin n balimakɛ dɔ la ni mun bɛ deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka plateau kan n'o ye Ben de Cerveau ye bi a bɛ gɛlɛya la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka se ka comment on appelle nɔgɔya da k'a ye gɛlɛya fana an balimakɛ wɛrɛ fana bɛ gɛlɛya la bi n'o ye Rasbati ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya k'a ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye Imam Mamou Diko ye a bɛ comment on appelle Algérie bi c'est vrai que kuma cayalen don a kun kɔrɔ mais en réalité il faut reconnaître que a jɔra jamana ye Rasbati jɔra jamana ye n'i y'a ye k'a fɔ ko bi hali an bɛ nin fɛn ninnu kɛ Rasbati n'u jɔyɔrɔ belebeleba b'a la n'i y'a ye k'a fɔ ko hali Ben de Cerveau ninnu an bɛ nin fɛn ninnu kɛ Ben de Cerveau ninnu jɔyɔrɔba b'a la c'est des gens qui réellement ont fait quelque chose pour le Mali c'est-à-dire que den bɛ ben a tabaga de bolo donc nin yɔrɔ la
et m'a dɔn e ka nin émission a suivilen non Mali bɛɛ fɛ n bɛ wele da belebeleba kɛ ka ɲɛsin président de la république ma n'o ye Assimi Goïta ye n'o a so ye i yɛrɛ terikɛ k'a ɲin'a fɛ den bɛ bin a tabaga bolo maliden mun ye jɔyɔrɔba kɛ Mali ye ka éveil de conscience kɛ ka an kɛ ka combat kɛ an ye combat mun kɛ fo ka na an se bi ma bi na ni filiw yera u siraw la fili mun yafa bɛ se ka kɛ a ma ale de premier magistrat ye n b'a ɲin'a fɛ a ka yafaw ma n'a bɛ se ka kɛ n tɛ n da don justice ko la dɛ parce que bi o kuma ka ca mais le premier magistrat n b'a dɔn k'a fɔ ko il a la possibilité de gracier donc an b'a ɲin'a fɛ a bɛ se ka nɔgɔya don o nɔgɔya da kɛ jamanaden jɔlenw ye mun y'u yɛrɛ di jamana ma parce que waati dɔ la i bɛ cɛsiri la jamana ye n'i miirila ka mɔgɔ dɔw kɛcogo ye cogo dɔ la a bɛ mɔgɔ fari faga wulikajɔ la jamana ye Amadu Tumani Ture a y'a seko kɛ jamana ye Alpha Umar Konare a y'a seko kɛ jamana ye Musa Traoré a y'a seko kɛ jamana ye mais waati dɔ la n'an bɛ kuma an b'a kɛ comme si toutefois la olu de ye jamana problème bɛɛ ye parce que u taara ou bien parce que an ye wulikajɔ kɛ pour que k'u lata donc je pense que Malien an ka bɔ o kɔnɔ an ka bɔ ɲɔgɔn buruja kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ comme Mali hymne national b'a fɔ cogoya min na ka d'a kan ni an ye ɲɔgɔn minɛ wallahi summa billahi foyi tɛ sa anw na parce que Mali ye jamana belebeleba de donc n ka foli bɛ se Maliens ma mun bɛ diaspora la ani mun bɛ Mali kɔnɔ minnu y'u sen don hymne national challenge la mun sera ka défi relever n ka foli b'u ye mun m'u sen don a la fana an b'a ɲini u fɛ i ye alimami ye i ye alimuju ye i ye prêtre ye i ye homme de média ye i ye baganmarala ye o i ye sɛ feerela ye o i ye mécanicien ye o i ye charbon feerela ye nin ye bɛɛ de ka ko ye bɛɛ k'i sen don a la donc vraiment n bɛ bɔ kuma na ni k'e fo Kasim parce que Mali cɛsirikɛlaw ni i y'a ta journalistes la ni e ma kɛ a fɔlɔw cɛla e bɛ sɔn ka kɛ a filanan ou bien a sabanan en tout cas les 10 qui donnent l'information de façon impartiale parce que souvent les gens peuvent ne pas comprendre parce que information dili kuma caman bɛ fɔ peut-être bɛ don e yɛrɛ tulo la a bɛ don an yɛrɛ tulo la waati dɔ la a bɛ anw yɛrɛ degun parce que an mun bɛ i dɔn a bɛ anw yɛrɛ degun mais information ye jumɛn ye information ye mun ka kan ka di o bɛ di galon de man kan ka tigɛ information na et je pense que mɔgɔ mun bɛ tiɲɛ fɔ journalistes cɛla e b'o mɔgɔ cɛla donc vraiment n b'i fo o cɛsiri la ka i ka équipe bɛɛ fo ka dugawu kɛ aw ka bila kɔrɔ ye aw kana bila aw bana ye. o diyara an ye kosɛbɛ an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nali la ani ka ɲɛfɔli ninnu bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na hymne national challenge la n b'a fɔ fana n ko an bɛ ɲɔgɔn bolo waati o waati n'i kɔni mago b'an na dayɛlɛlen don i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko yan y'i ka yɔrɔ ye problème fosi t'a la wagati o wagati ni i bɛ fɛ ka message passer i bɛ na an bɛ émission kɛ problème t'o la an b'i yɛrɛ fo parce que bi maa min fana bɛ se k'a ka baara bɛɛ bila k'a fɔ ko fo nin ka ɲɛnabɔ o yɛrɛ fana kan ka fo faso kanu i yɛrɛ bɛ diinɛ dɔn kosɛbɛ u ko ten ko a bɛ fara ala bato yɛrɛ kan donc ni i bɛ nin baara in na i fana b'i ɲɛ ci k'i tulo ci i ka laɲini ye min ye i ka se k'o sɔrɔ maa si tɛ yen ko jugu t'i la nka maa si se ka na i tɛ se k'i sigi fana k'i tɛ baara kɛ ko parce que ko maaw ko ta laɲini ye min ye n'o bɛ dɔnnen don ka ban maa minnu bɛ yen n'olu b'i ka kuntilenna faamu i b'i ka baara kɛ i b'i cɛsiri k'i jija n'ala sɔnna a ma bi bɛ se ka gɛlɛya nka ni diɲɛ wuli tɔ fana ka jan kosɛbɛ laɲini min bɛ yen a bɛ se ka kɛ a bɛ faamu n'ala sɔnna a ma denmisɛnninlakaw maa minnu fana bɛ yen n'olu fana n'a sera wagati yɔrɔ dɔw ma fana an n'an bolo di ɲɔgɔn ma ka welelomada kɛ dɛmɛ fana bɛ se ka don cogo min da wɛrɛw ka yɛlɛ baara ka se ka kɛ a ka walankata parce que i ye min fɔ bi ni ne yɛrɛ y'o minɛ kuma in kɔnɔ kosɛbɛ o ye anw tɛ hymne kɔrɔ de dɔn kuma min b'a kɔnɔ ni mɔgɔw y'a dɔn k'a kɔrɔ dɔn hali denmisɛnnin caman bɛ yen bi u bɛ bɔ nin ko in na mun y'anw sɔrɔ anw ye walikan an y'o de kɛ ka baara kɛ walikan an y'o de kɛ ka baara kɛ n'i ye walikan kɛ ka baara kɛ i tɛ se cogo si la ka i yɛrɛ bɔ i yɛrɛ la k'a fɔ k'i bɛ fɛn kɛ i yɛrɛ ye parce que a bɛ k'a fɔ kan min na e yɛrɛ t'o kɔrɔ dɔn fɔlɔ yɛrɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko karisa a donna tan a bɔra tan a kɛra tan nin de don n'a bɛ ka f'i ka kan na maa si t'i namara o la n'u ne bɛ tilen ka exemple kelen min di mɔgɔw ma n'u nana ne fɛ yen n ko a b'a dɔn tubabukan na avenant kɔrɔ ye min ye wa
wa ko non ko ba me conserver ngo avenant de koro ni tala ki bitani téléphone sa jamana ko ko joldo ko keme ko bo ka kera cogo ko ko mi keme do mo ko ko cogo don am biduru faraka o biduru de be baw be tla ka nu jot ko non ko ma soro ula ke ali ye biduru faraka ma ba o de avenant mais sans joli kera abe fo ko sol joto ko amna na avenant nyini to kana an ye wal kante babo no wala non wal kante mo bo wala imu flani ni ya ye Venezuela o Cuba o jamana baw u be ka se ka u bo no ka famo fu no ka kandila ni ya korodo ibe baraka na ibi miri o de la an ka fili folo kera ka an yɛrɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen to hali bi n y'a fɔ yan u ye kunun do ngo arrondissement préfet sous préfet on se ka tɔgɔ wɛrɛ ɲini olu la amse oh amse et puis an ka kan yɛrɛ ka ɲini donc parce que a tɛ ban quoi anw tɛ se k'an sigi k'a fɔ ko anw ka jamana ko ya anw ta ye min ka da anw ye k'o tɛ k'anw ka jamana kɔnɔ o de kabakoya bɛ ne na kuma caman denmisɛnninw b'u si bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔ ka kan kalanni de la fɔlɔ k'o dɔn fɔlɔ san 6 u bɛ sɔrɔ ka taa dɔnni ɲini dɔnni san 3 yanni ka taa lycée fana na tuguni o fana lycée kelen na tuguni u bɛ tila ka taa f'i ɲɛna tuguni tubabukan kalanni cogo dɔ bɛ yen e tun b'o faamu duguma an bɛn'o f'i ɲɛna sanfɛ sisan san 16 i b'o de kɛ walikan kalanni na ka sɔrɔ ka dɔnni ɲini mais n'i taara ndomo na i taara kɔrɛ la i taara sifinso i taara mɔbaso a tɛ fɔ mɔgɔ si na ko i den jɔ ko a fɔ ko kelen a fɔ fila a fɔ mɔgɔ si t'o fɔ denmisɛnnin ye a b'o dɔn a yɛrɛ ma nu kɛnɛ wulili la f'i k'i kan fili dɛ an ka o ta fala ye n'o mara yan an na to ka o jansan fana kɛ anw fana ka to ka o kɛ yaasa a bɛ se cogo min na ka se ka fɔ mɔgɔw k'a faamu cogo min na. d'accord an bɛ wuli kan an bɛɛ bɛ wuli kan an bɛɛ jɔlen don sa o. ok fala ye ka caméraw na jɔ. sisan an bɛ caméraw de jateminɛ. caméraw na wuli k'u jɔ an nɔfɛ sa o. donc Kasim e de bɛ tɔn di. awɔ n'u y'a labɛn sisan. voilà donc n'u y'a labɛn sisan kɔni. et puis réellement là Kasim n bɛ nisɔndiya waati bɛɛ ni n donna yan parce que ɲɛ bɛ Seydou Badiana ɲɛ bɛ Modibo la ɲɛ bɛ Filidabo don ɲɛ bɛ Filidabo la ɲɛ bɛ Mamadou Konate la ɲɛ bɛ Assimi la ɲɛ bɛ Patrice Lumumba la ɲɛ bɛ Alpha la ɲɛ bɛ Amadou Hampâté Bâ Ali Farka ninnu bɛɛ ye ɲɛ bɛ Ali Farka la ɲɛ bɛ Thomas Sankara la bon ninnu bɛɛ ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun an bɛ se k'a fɔ u ye Mali drapeau yɛlɛ k'a se yɔrɔ la yɔrɔ mun an bɛ se k'a fɔ ou bien farafinna drapeau yɛlɛ k'a se yɔrɔ la yɔrɔ mun an bɛ se k'a fɔ fierté de don donc je pense bien que a bɛ mɔgɔ nisɔndiya il faut que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ si dafalen tɛ maa o maa bɛ na ale b'i seko de kɛ a bɛ se ka mun kɛ a b'o de kɛ a bɛ taa ayiwa donc maintenant donc on a compté 3 4 1 0 Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a dɔn an bɛɛ b'an cɛsiri k'Ala duti mɛn Soiju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna o kɛnɛma bɛɛ ka wuli k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso Mali jɔn i ko hɔrɔnya bere farafina na faso Mali kɛlɛ i ko kelenya kɛlɛ Mali tile bɛ bi Mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kayira denw hakiliw latigɛra pepewu. Merci.
Merci à toi aussi, Kassim. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci beaucoup. Su in na ta an b'o bila yan Fala ye i Keyita Keba Jalo baara ko a ɲɛna Nuhu Gindo ale tun bɛ a challenge hymne national a kun b'an ka kɛnɛ kan n'Ala sɔnna a ma nin kalo ni kalo tɔw natɔw la fana an bɛna a sɔrɔ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ sa u sen ka don challenge hymne na olu bɛ se ka u ka fɛnw bila ka taga WhatsApp numéro kan min ye 76 61 00 06 02 donc maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ u sen ka ye challenge hymne na ka hymne dege bamanankan na ka se k'a fɔ ka ɲɛ kosɛbɛ u bɛ se k'u ka nɛgɛjuru sira min bɛ yen n'o bɛ WhatsApp kan o ye 76 61 06 02 bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kɛ o kan yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na Fala ye an bɛ su in na ta jɔ yan Keba i yɛrɛ k'i jalo n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ kan jɛmukan ale la a k'an bɛn Ala ka dugu ɲuman jɛ.